de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Biye tarata ye novembre kalo tile 22 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma aw minnu b'aw sigi sanga an'a ka wagati ni k'an ka kunnafoni ka ale lajɛ an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ Facebook fo ka taga se YouTube ma an bɛ aw fo la danti foli min na aw ka j'aime baden ni partage badenw ni ka o kɛ an ka video olu kɔrɔ kunnafoni min na b'aw sigi ka ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ale waati selen ni a y'aw bisimila kunnafoni daminɛla bi kunu tɛnɛ novembre kalo tile 21 san 2022 an ka jamana marabagaw u kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o bɔ k'a yira k'a fɔ ko baɲumankɛtɔn minnu bɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ni o ye ONG n'a musaka kɔni bɛ bɔ Faransi jamana o kɔnɔna la u ye a baɲumankɛtɔn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ka ale ka baara ɲɔngiri an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ wa kabi sɛbɛnfura kɔni bɔra waati min na a baaraw olu daminɛna o kuma la baɲumankɛtɔn minnu ni olu bɛ yen nɔ ni Faransi kɔni bɛ musaka don ale la anw ka jamana o kɔnɔna la ka taga se minanko o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu bɛɛ de bɛ a la ni wagati in na baɲumankɛtɔn kɔni ka sɛbɛnfura o ma bɔ fɔlɔ ka se k'a dɔn baɲumankɛtɔn minnu olu ko don nka an bɛ se k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ baɲumankɛtɔn minnu kɔni bɛ yan nɔ olu caman sen bɛ se ka ye a ko olu la an ka jamana marabagaw u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye olu kɔni ye nin wale ni k'ale ta a sɔrɔla Faransi kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ dɛmɛ min ta ka ɲɛsin anw ka jamana o ma u y'o dɛmɛ ni ka o jɔ o de la anw ka jamana marabagaw fana kɔni ye nin waleya ni ka ale ta Faransi min yɛrɛ ni ale y'a yira k'a fɔ ko anw ka faaba kɔnɔna la an ka jamana marabagaw ni fɛn min ye Wagner ye u n'olu bolo kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo walasa ka se ka an ka lakana ni ka o sabati an ka jamana marabagaw y'a yira k'a fɔ ko Faransi kɔni ye kuma min fɔ nin ye u ma kuma basigilen fɔ walasa ka se ka kɛnɛya ni ka ale sabati ale tako fɔlɔ baaraw kɔni olu kolonbo karila an ka ministre ɲɛma ale fɛ ni o ye colonel Abdoulaye Maïga ye a tako fɔlɔ yɛrɛ tatalen do ka bila mina min kɔnɔna la sa o de ye ka se ka lakana ni ka ale sinsin jamana o kɔnɔna la lakana min yɛrɛ ni jamana marabagaw olu ka lakana min ni jamana marabagaw yɛrɛ kɔni ka jɔrɔnankoba ye o ye ka se ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu lakana kɛnɛya sira o fɛ o y'olu haminako fanba ye colonel Abdoulaye Maïga a tilala k'a yira ko kura ka fɔ ko nin wagati in na an ka jamana marabagaw kɔni jɔrɔnanko caman ye an ka lakana ale sɔrɔli o sira ye u ka fɔla ko bange yɛrɛ kɔnɔna la sa denmisɛn 1000 o mana bange i bɛ taa sɔrɔ denmisɛn 101 o kɔni bɛ tanya bange ale sira fɛ 100 sara o 100 sara 33 a bɛ tali kɛ o la o b'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin denyɛrɛnin kɔni o sata ka ca kosɛbɛ min ni o kɔni se ka kɛ sababu ye ka se ka kɛnɛya ni ka ale yoboyaba
nun togo ale la kodoni no kosebe politiki ko o sirafe wabololo kanala ma chama fana ye ala kodon o sirafe la fana na nun togo ye parti Union pour la sauvegarde de la République na be falma ko USR aye o fana nyamai nun togo ale koni blala critique lama uluka boloka kunu November kalo kile mugani kilin samba flani muga anifla nulu koni yere ya bla ni ngataka kasubomba o konala ni oye MCI anga fabala yano kritikala ya yira ka fo ko nun togo ale koni welela dokun laba in konna la sano bena juma temenema sotiba ba police la ka ulu fe mini ay dokun yere laba ulu ka la koloshili o konna la o de la sa kumbe kritikala ma ulu nyama kunu ni ulu koni ya bla ka taka kasubobala Ametaga masina nantara masina ameta dugumina o de ye kolongo ale ni moni pe duguye a dugu koni demisen ulu tegata kalana ni wakati na ka sababu yake mamara fentigi la ko dombali do kon kelendo ka bagabagata kani kalanso manu ni ka ulu segere kalanso nyama yere ni oye masina kalanso nyama ale ni kuma ni ka ale tientigi akafola kokura ko la kolkara mo munu yere be ni yoro ko folo na o kera sababu ni ka ulu bo kalanso nu kona ka tubla kalanso were la Amita bafla be jibono sabami nale musakata de Joseph wari million muga ani jurula o koni jora usubi janya ka ulu feno ni bara yere be kolomu karla dogokun temeni o konnala usubi janya dugu marabaka ulu fe dugu musola ka uye folike dugulama ulu ye ka kla ka yira ka fo ko klema yere konna ulu na boni ngata jinyi ni wajiko gele koni ni o bani ulu feno ni musaka yere kon bora usubi janya dendok Sirba kan kasara do mi ni ale kera kunu tene November kalo kile mugani kile samba flani muga ani fla akera kule mali ale be kangaba o laminina sirba kan kasara yere kera sawiye ka ma kile ni ka o bone anina ukafola ko bolma fen se nani tigido ni oye mobilier ale de koni ye moto tigido ni oye bolma fen se flatigi ka o koni tan ka uto o bolila ngani wakati na bolma fen yere koni ale sugu ya maseka do bolma fen bolla ni anofema uyu koni beta ni tanu ye laptansola ni oye kure mali laptanso ye ame do ke alaka barabara dal no ya bamakato munu ni ulu jogina alaka no ya kuye Amita ko kan kibarula yana nga kunafuni ale datuko amta Burkina Faso ka uga jamana o konnala kabini uga chamacha fanga jamana nyama ni ale koni ye fangata abe kalo flabo ni wakati na no ye Captain Traoré kabi akoni ye fangata sa ayela duta Burkina Faso ka uye ka fo ko femiye karogalandina tigila moye akoni mina stan soro uluka wala sa jamana kono do misika lafiya chugo mina karogalandina tigila mo uluka ni geleyan ula amalodoni aka fo ale koni fana ye dance gi poli ari sandogo ka damiba oka fangala uka jamana nyama yere ale koni shibeti jo sam bisaba ani nanina ni wakati na abeka dusu koni ninka odo fintigila kato ulu kono wala sa ubisika jeka karogele dina tigila manunu nika ulu kele Ambita Indonesian na ma binani nani ulu koni bonena unina ma keme bonyango ulu jogina ka sababu ke dugukolo yere o koni ugani duguko fole ni ka lestoro akera kunu tene dugukolo yere koni kera sababu fokata uka faba fana konna la ni oye Jakarta yi Mali kunafuni jabaran la jabao awkulo garzege kerani kunafuni demana wale bi kada awkulo ka bi tarata dunyai ula tunga lafia ale de onga kunafuni ale jikora madondo be ni wakati na tunga lafia ka cité tako flana toko sebe ulu damnena cité mini ale bina ke hectare saba ole sanfe banagorani kaw ulu feno terrain kelengi na bela jele titri fonso di wa sefa wari million nani ani wa kemere do ba ira ka fo o yere songa mancha ni asefa wari million nani ni wa keme bibulu ibseka sara yoroni kele ka terrain bi kite walma ni o yere tibulo kalo ibe euro wari keme duru ni biwolon vlani fla ni ka odebo obebe sefa wari wa biwolon vlani duru ani dorome binani odema kalo ni obo fukata se sankele oma ni sankele ndafara wakati mna ika tere alebe ke itai tunga lafia konna tunga range ulu lafia likama sojokula wani bara bela jelembe ke notaire alika bolo deka nanko mako sire oba ira ka fo kunna marate tunga lafia mo ka barala wa yurugu fanate ala danaya aleni damu ode tunga lafia mo ulu ka bare au ka shini inshallah kuna funukura ulu keneka